البقرة آيات ذكر تناني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه جمعة هجرية باكلي أني كمناني أني بسبا من يسنغلو أمغاني كلنا مجاري نصارو كجاتي بافلا أني مغاني فلا سانكالو نانينا بسوني مغاني فلا ناي أمبي دورة بغو مسجد رجاغو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. نهاية من فلن يلقوا قل نمرفو يهوديوية إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس نا يسر الله رسول من أرجنا na ya soro o kire lembe au kelende mogo were sente arjanna kola ni arjanna ya au yahuda doronde taye na ya soro odedo fatamanna ul mauta au ka nyini alafe akasa aya nyini alafe akasa akata do arjanna ni au ko arjanna ya au kelende taye ko mogo were sente arjanna kola ni au te aya nyini alafe akasa akata do arjanna konoke in kuntum sadiqina na ya suraw yemin fo ni tinya de do ko arjanna so yaw kelende tay mo wore sentala ni o ye tinya aye ala deli akasa ke aha ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولن يتمنوه أبدا وتسايا ولا كانوا يرمى أبدا وتسايا وتدعو كني سايا أبدا وتسايا نينا أبدا وتانا أبدا منقصو بما قدمت أيديهم إن ويرى كبولون ويرى كبولون يجنوب من بارك بولون يلاغرا وبودو وبوك جنوبودو ورياتو تسايا نينا أبدا وتانا وكاسا أبدا بس ويجنوب من بارك ko bilunyen lagara uyere bodo wallahu alimu bi jalimin ala be tonyele kala dode mo mi nye tonyele kala ala bado ni aya nyogona be suratul juma kono qul ya ayyuhal ladina hadu in jamutum annakum awliya'u lillahi min dunin nas ala ko chide ma fo mo wiye mo munun kera yahudiya wiye afuye munu nya galonfo ni aw yahuda munu nya galonfo ko aw ye ala kabisi nyogode aw doronde ala kabisi nyogo mo to sentala fatamannaw li mauta in kuntum sadiqina. donc aye sayanata na ye tinya tigu ye ko aw de ala kabisi nyogoye aw ni mo jenente ala la aw kelende tay ala ye mo to sentola aye sayanata ke akasa na ya sore kuma min fonne ni tinya dero. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم على قوت سيانة أبدا وكباروا يبارا منك كوبلونيه ويربودو والله عليم بالظالمين. أو على بيتوني لكلادو نين يغنى نانا سورة الجمعة كنو توسرك لو يكما فلافوننا كما فلو بنكسير بمينكا كم من فلنيني بافوني ما كم باهلا دينيني
ko ala ma nyini yahudiya fe ko ka ala delu ka sade ko ba fo ni mo mubahala manala ya yira yahudiya na ni arjanna ya ukelende tai ani mu'minu ka nyogondanga aka fonti ala ni aunde taye arjanna aunde taye cinyaye ikam fagan kata arjanna ni mu'minu de taye cinyaye ni ulu de bedo arjanna kono ka ulu fana fagan kata arjanna konni nyi mubahala de ko ala ya nyini yahudiya fe woni mu'minu ka nyogondanga de ko me amanyinu fe ko ka ala delu kasa konna ya soro ka fo yahudiya ma ayi ala deli akasake ko yahudiya fana be se ka fo mu'minu ye aw mu'minu munun fana ko kaw be do arjana kono afana ka nyina ala fe akasake parce que har mu'minite ala deli ko ala ka faga ko ola yibe kuma inke mubahala de ko nyogondanga mais ni nyebun kasiritai alaye min sembentia tawsir kala wuro ko ayi ala ko ka saya yere den nata yahudiya ka saya nata de ala ko te saya nata badaw yere junubu min baraku bilunye yere bodo odi ato te saya nata bon nu mo do ko amma bon ni ko mu'mini fana ma kan nata kasa mu'mini fana ta nata ko akasa o amba fo o mu'mini ma fo ko arjanna ya le kelenta yo jan ko na fo mu'minu ma ko fana ka saya nata mu'minu ma fo ko ulu kelenye ko arjanna yo ulu kelentai mu'minu ma fo ko ulu de bedo arjanna ko no mo wore to do mu'minu mo fo wala ni mu'minu mo fo kuma intenyinu ulu fe wala kuma imbe nyini yahudiya de fe aw munun ko arjanna ya tay de mo wore sentala de ayan nata kasa aw utek sayan nata bada o ka junubo sababula kuma fulaina nu semira muhulla ka tawsirila an aye fulaina de sabati mana min ye kasayan nata aye sayan nata na ye tinya tigide ayo de sabati ولا تجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون ولا تجدنهم ألقوا والله إذا يهود يوسروا أهرس الناس على حياتي ولود بيت جيا كنوفه ولود بيت جيا نينما يعني جيا بلو يهود يهود با في كتم بكا ما نانكا سيجان سر جيا كنو نكا ناسا يهود يهود بيت كرتو كتو ما ولود بو كنو كتم جيا هذا مدم بكا ومن الذين أشركوا هر مشركو يهود يهود بيت جيا كنوفه jinya si jamfe kateme har mushriki ka yaro mushriki fule ale ye femure bato kafara alaka aye femure bato kafara alaka ka ke mushriki bon ni mo kan ka shira le kan ka shira parce que ale ye fule na fara alaka ni ale sara dro la jababa nye mais ona tabe yahudiya de be saya kanu yahudiya de be jinya nyana maya ani si jan yahudiya de bo fe kateme har mushriki ka yawaddu ahaduhum yahudiya doba kanu gele law yu'ammaru 1000 sanati yahudiya doba kanu gele na har nu utunka samba kelenya ke balola har utunka samba kele balo wama huwa bimujhajihi min al-ajabi an yu'ammara aw ala kunni yahudiya mi har ni samba kele de balo diyan kuno ko otima bo alaka la jaba makoy hari samba kele ni de ke jiya kono o tif imabo alaka la jaba makoy isara dori beta alaka la jabala wallahu bashiru bima ya'malun aw yahudiya be barake ala nyaba bela no shamin ko nunu na nyogona bashir mun fulen ni akoro yede ko ala bado parce que baraw do be ko ni yelite uluye dusukuna baraw de o be dode wala mlanyini yede ube barake ala babedo ala be yahudaw ka barake tabedo donc yahudiya mushrikun kafirin niyaye ate e wasayafe ala yayi rasisan ni ayala mu'minun sayafe ube jiya nyana mayafe yahudiya mushrikun mu'minun ye kafiriye o tafe o kasade parce que mumbu nye la gara ubado
min be yahudan ye lagara yere ba do kaba min be mushriki kafirin ye lagara abodo kaba wodi yato ciden ko dunya shijnul mu'min wa jannatul kafir ciden ko jiya fule akon mu'mini kaso de jiya ne kafir ba kar janna de kono de kafiri sara dura beta yoro me jahannaba de wodi yato ute sayafe mushriku ute sayafe yahuda te sayafe ne yahudiya fana be sayako yahudiya fana be si jampe kateme har mushrikika قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. ni aya tafsir kalaw benaka ka fonni aya nana ni ala yahuda wujabide ni aya nana ala yahuda da jabinai yahuda da ya ci da yininka ko ya ci da yininka ko dama da la ko ci da ku jabi ulula sallallahu alaihi wasallam wa yasru ci da bayro fa qala inni sa'iluka an salas yahuda do na ci da ma akon nabi yininka ko sabala la ya'lamuhunna illa an-nabiyyu o ko sabam mo shi to do nin nabi nyumate ma awwalu asrati sa'ati akun yin kali folo min nimba kila min ye jiyawuli taman she folo jumando wama awwalu ta'ami ahli jannati mi arjanna dewndo na arjanna kono ukadumunu folo beke jumaye arjanna kom wama yenin jel waladu ila abihi aw ila ummihi munna ni den wolola abena fala dembena fala ube dembena bala qala akhbirni bi hadhihi jabrailu anifan qala jibrailu tumami yahudiya kenya ci den yin kan ninna akwai fule kan yin kan munun na jibrila yin nunu fonye sisa ayin nunu fonye sisa qala nam akwai jibrila ya foye ci den ko hun qala jaka adu al yahud min al malaikat yahudiya ko in ko ewa akwai yahudiya wujugun yahudiya ka jugun min be malika wulade o ye jibrila de yahudiya wujugu de jibrila imam ci den yin fo ko jibril nin kibariya nin nunu ne sisa yo fonya ko jibril ya fuye sisa kiden ko ho awa ko jibril ya yahudiya wujugude yahuda kenyo fo awa ala ne aya jigi man kana aduwa li jibril fa innahu najalahu ala qalbika alai ayan jigi ka yahuda wujabi mu kiden nin kalin nunun jabi ako wa amma awwalu asrati sa'ati fan naru tahsuru an-nasa min al-masrib ila al-maghrib kiren ko jewuli taman se folo ko ye tasuma dode nabi hada madunge kabotile boyoro la ku ge katatile binna wa ma awwalu ta'am ya'kulu ahlul jannati fajiyadatu kabdil huti akum mi arjanna don mu donna arjanna kono ko ka dumuni folo beke jege binyede ni nyenyen kalifula na jabu وإذا سبق ماء رجل ماء المرأة نجا لولده وإذا سبق ماء المرأة نجاته وتشيدنكم من يمباتو دين فنا أكتشا بنا فالا وبنا بنا بالا ni ewa furunyonya fula nu yeka funyonya ke che fula de kala wajido na densun kono ewa chiden ko akacha la fe no la wajin kera denye dembe na fala odela ni ka funyonya fana kera ni muso fana de folo la waji shera densun kono che tanye akacha ala fe odembe na abadela qala ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah yahudan min ye ciden yin kan ninna akon de seriala ma shite min ni bato cina makka kan ala kelem tawte ala ka ciden ye ya rasulullah innal yahuda qawmu buhutu bon donc yahuda jumanye ni fo ko abdullah ibn salam de ciden yin kan nin chogola tuma ma ye seri kuma fula fo awa ako cide ako yahudiyaw ye fendom balude wa innahum in ya'lamu bi islami mu ya do konne kera silamai qabla an tasalahum bahatuni mu ya do konne kera silamai sani kun yin kan ka kibar yala islami yalen ko fere ni yin kan ga galon chaman danna
ube galon tige ka danante minye ibinke oye omba fede nka silamiya mbe dogo folo ibinka silamiya dogo ibin nyinin ka yahudiya wala ubinka kibariya nyuman fuye ola men no ya do kon silamiya dro be galon tige ka danna فجاءت اليهود فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أي رجل عبد الله بن سلام فيكم يهودون عليه تيدن كو يهودا ما كو عبد الله بن سلام أكاب شيء جمعة أو تشيلا مغسوق جمعة أو تشيلا قالوا خيرنا ويبن خيرنا وشيدنا ويبن شيدنا وكو عبد الله بن سلام كوني أنكم مغنيمان دو أنكم مغنيمان دندو أنكم نيما دو نيما دندو قال تيدن كو أرأيتم إن أسلم أقوى يوم كباريا ني عبد الله بن سلام سلامي روا نا سلامي ردو قالوا آجه الله من ذلك يهودوكو ألك كيسي أما ألك عبد الله بن سلام كيسي سلامي أما فخرج عبد الله فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله من فول عبد الله بن سلام بورا أقوى أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله فقالوا هو شرنا ويبني شرنا أويتني أكون نيانكا مغجوغو نيانكا مغجوغو أنكا مغجوغو دي وانتقصوه ويان نغشي ككمان شامن فواكا فقال هذا الذي كنت أقاف يا رسول الله عبد الله بن سلام كو تشيدي نتوم بسرا ميني وينين دي باسكو نو توني نونو فونا وساني كو نين كانكا كبار يالا الاسلام يالن كوفي مو تامن بشكاتي مينانو اولو دي parce que galonti gala don tumbe siraninde donc ya tanuri ya tanuni ko fe tuma mi islamiya don nadro o kan kam mo jugudo an kam mo jugude yen na kasi sugu be daka ni hadisa abe bukhari kono wala nin kelende sa donc ala yenni aya jigi ala ko kol ma murafuye man kana aduwa li jibrila ni mo min kera juguye jibrilaye ni jibrila kera juguye parce que yahuda ko luka juguye jibrila de فإنه نجله على قلبك جبريل ما في مريكو جبريل ني قرانا جيغنا كابلا يدسكون كالا ديا ابرالا ابيكم منا انا يوريكونو وما نتنجل الا بامر ربك او انت جيغني انت غالا كنيامر كانت كوي جبريل ما قرانا جيغنا يري كوي ala de jibril nyamar ya kwa kana qur'ana aka jigini qur'ana kana bila yidusukun ka ama ko jugu ke koy ama yireci ama ko juguke nin fuye fa innahu najalahu ala qalbika bi idnillah jibril ay qur'ana jigi dusukun kan ni ala ka jende ala de jenana ala de anya mariya musaddiqa lima bayna yadayhi aw qur'ana fana kitabu munun tamina qur'ana nye qur'ana bu sabati qur'ana be tawreta sabati qur'ana be injila sabati kitabu jigina qur'ana nye qur'ana bu sabati abu sabati ayi sabati pasika be tawreta kono ko qur'ana be jigi abe injila kono ko qur'ana be jigi ni qur'ana jigina aye tawreta ka kuma sabati kele bo abe qur'ana yere fana kono nana ko ala de tawreta jigi ko ala de injila jigi donc qur'ana ye sheria ke tawreta ye ko ajigina kabo ala de fe chogo ya fulala parce que min be tawreta kono qur'ana nana ko mo chogo kele aye tawreta kuma sabati awa be qur'ana fana kono fana ko ala de tawreta jigi musaddiqan lima bayna yadi wa huda qur'ana ye kandade na be disukun kanda wa busra lil mu'minina qur'ana ye ni sonjia fende mu'minu ye nu be baranyuma mununke na bun nu sonjia nu kasara nyuma ye jin ani lagara من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين من كان عدوا لله على كل مؤمن كرا جويه على من كرا على جويه وملائكته ni mu'min kira laka malikaw juguye wa rusulihi ni mu'min kira laka cidaw juguye wa jibrila ni mu'min kira jibrila juguye wa mikaila ani mikaila fa inna allaha aduwwul lil kafirina aw otigiye kafiride afal ala fana ye juguye kafirima ala ya irani aya kono ni mu'o ye ala ko ye kafiriye ni mu'o ala ka malikaw ko ye kafiriye ni mu'o ye ala ka cidaw ko ye kafiriye tuwami alaye malika ufo aye malika fulata atogoma ukabonya kama nuka korta kama
min ye jibrila ani munkaila ayen nunun ta togma sinu be konte malika wala ni ala sagira kunu furatu togma yere korta ni bonya katuma parce que min ye jibrila ni malika fula min fula ninye bara de bu bolo bara min ni hada maden ni nyana mali bala wadi atu kerekreya ku togofo malika uchela jibrila aleni wahu de bejigi ala ye wahu yere wole ayaw dolo ko ruhu konni wahu min bejigi kabo ala fe ni ala be hada madaw nyamariya ayen nintoy nu ye barake no ye ala barakeli silamiya dina keli nyana mali nyumande bala farkoro nyana mali nyumande balo tumbe jibrila bolo wadi atwala kumani amila saliha min zakari aw unsa wa huwa mu'minu فلنهينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بحسن ما كانوا يعملون ودا تايا ولا ala ko ni mogo ye bara nyuma ke eye cheyo eye musoyo eye mu'miniye idusukun kono idalembe ala la fulan ka foyati bolo iye bara nyuma ke bara min kala sira ala ya benna ciren ka sunnama ala ko ale bi nyana mo ya jiya kono nyana mo ya nyuma nyana mo ya chugo ya nyuma ko abo ki ye jiya kono ko la gara fana ko abi sara la sara min ka usay ka barake tawye donc ni mogo min bafe ka so fulay ko be ka nyana mo ya nyuma soro min ye la gara sonye min ye jiya so ani la gara so ala bato chugo nyuma na ke mu'miniye ika ala bato ka bara nyuma ke ibe jiya nyana mo ya chugo nyuma soro ibe la gara nyana mo ya chugo nyuma soro wala jibrila wa ho kibariya tumbe jibrila bolo nu nyana mali bala min kayla fana min ye sanji ko ni falen fe ka ko be mali ewa min kayla bolo hada madun ka farkolo kene mali nyana mali bo fana la hada madun ka konona a nyana mali be jibrila bolo ni wa min be jigi o de be dusukun fana nyana mali dusukun be nyana mayondo farkolo kene mala nyana mali o fana ka bara kibariya tumbe min kayla bolo be na ni sanji ni falen fe munuye farkoro kene mana fana nyana mali bola wode ya to malikaw to chela ala yinni malika fula kere ku tokofo ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون ولقد أنزلنا إليك آيات بينات ألقوا wallahi ala ko cide muhammadu ne ala ye aya mu jigiu ka aya munun bangalendo ne tamanshon ninka aya ninka tamanshon do jigiu ka munun bangalendo o ma yakfuru biha illa al-fasiquna ne aya nin tamanshon munun jigina ka mogo shite kafiranu ye ni fasiqite ni nye fasiqiya kumbaba anko fasiqa ye fulade fisiqul akbar wa fisiqul asghar fisiqul akbar yede fasiqiya min bi labbo silamiya kono pewkike kafiriye o ye fisiqul akbar fisiqul asghar o ye kabaira junubu munun nubu kewti labbo silamiya kono awa fasiqiya min fulani nye fasiqa kumba bare fulani mo site kafiriya ni alaka aya wuye fo mo min bolendo alaka nyamar kan kono boli kumba bala أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون أو كلما عاهدوا عهدا ألقوا يهود يوم يالا أو بشك كوا وغتي ni أو يلاهد من شراء أني ألاكي وغتي ni أو ni ألاهد من شراء أني ألاكا جوني نيغونشي نبذه فريق منهم jama be sura awla munum billahi dum fili uba buruja ka borto ka fili uta dafa aw be se ka tote wa yahudiyaw ni ayillahi dum munishira ani alace na ayillahi dum munishira ani alaka jawni nyogonce jama kulu de be sura awla munum billahi dum num borto ku fili bal aksaruhum la yu'minuna ne abla u chama yere yahuda u chama yere telimana yere u chama yere telimana donc ni nyayiranna lahiru borto ina alace amani lahiru borto ina alaka joni nyogonce amani kayiranna fana ko lahiru borto ko yahuda jogode do mo min tel lahiru dafa yahuda jogode bela yahuda de ka jogo bara qur'ana kono alabe yahuda ka jogo nonu fo monna
pour silama ki yere kolosi jogolan kono munu sabatira yahudiya la o jogolan kono nyona kana sabatila fo kunye ode ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون ولما جاءهم رسول من عند الله tumami ciren nanuma kabo alafe musaddiqu lima mahum ni ciren ni kitabu min nana fana na be fen sabati ka fenci nyatiya min faralembe uluka nabaja fariqu min alladhina utul kitaba mogodi fililike kitabu dira mogo munuma uye fililike kitab Allah ye alaka kitabu fili wala ajhurihim uye alaka kitabu fili kofen min yo qur'anai yahudiya munun tumbe ciren tirela tumami ciren nanuma ani cinya nanuma ani qur'ana nanuma qur'ana min be uluka kitabu sabati uye alaka qur'ana nin qur'ana yahudaw ya fili kofe uma bala doni de kafili yere uya fili kofe ka annahum la ya'lamun ukera ko mute qur'ana ko do yere pew ka soro cani ciden ka ci ka soro cani qur'ana ka jigi qur'ana kibariya bebe ka kitabu kono metuma mi cire ne cinya nanuma anin nin kitabu nanuma kitabu min bu ka kitabu sabati uye qur'ana filu kofe ka ke ko mutado yere واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون واتبعوا يهودا وتغرفينكو ما تتلوه الشياطين على ملك سليمان شيطاني فنا تغرم منكو سليمان كمرا وقتلا على أحد ملك سليمان يهودا وتمامو يالك كتابو فيلي parce que hada madde dramani shedi yode fo ka tawsir kono nima ala bato doro ibe fengore bato hada maden tese ka to tend koy ala yidda min kama kinya marani minye nimo ke doriba tanake ni hada maden ma ala kelempe bato ibe fengore bato be fengore bato ka faralaka ilan kolen tese ka to nima chinyata ibe galonta ni na folo bi bolo nima na fakati kadu ala kasira la doro iba na fakati kadu shetane kasira la sikatala ni koni te kelen na ibe kelen de la watumami yahudiyaw alaka kitabu min dira uma uyo fili ukofe utara jumanta utara galoni dabalita tumamu ye kitabu toy utara dabalita utara galota ala kuwatabu ma tetlu sayatin ala mulki Sulaiman utugura fenko shetani ufana tugura min ko Sulaiman kamara wakatila dabali munun tumbe shetani ufana boro nu tugura o dabali nunun ko nu tumbu ke Sulaiman kamara wakatila aw yahuda fana tugura o dabali wude ko o ma kafara Sulaiman ma kafiri ade shetani tugura dabali munun ko nu tumbe barake nu ye Sulaiman tilela akamara wakatila Sulaiman ka bara wutede wayni dabali koni ka barake ni dabali koni kafiri ade ro Sulaiman ma barake ni dabali abada Sulaiman te kafiri o ma kafara Sulaiman ma kafiri ade Sulaiman ma barake ni dabali
ate dabali do alema kafiriya walakinna sayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra ni shaytanin nunun de kera kafiru yetuma mutumbe mo la dunya dabalila balma dabalin uba fo ale de mako korte u ko ma sihru munna parce que abeke dogodela ni mote bo kalama arabu kanna uba fo fen dogodela ko sihru emaye minyi sul laba awelela ko sahar sul laba munna ko munun beke akono ube dogode ko munun beke sul laba ina ube dogode munna ashahur dumunu min be do sul laba no ko sohur parce que abe do wakati mi sufela de do abe dogode fa kullu shay qafiya sababuhu yusamma shihra fi mu fi na ka sababu dogolendo arabu kanna uba fa ma ko shihra ko dabali wa amma fi shar'i من شريال الدبلية مني فإنه ينقسم لا قسمين أنك سلامية شريالا ني شريا كو دبلي بتلا كتتلا يرمى فلا الشهر الحقيقي دبلي دو بي ويه حقيقة دي شيطان بارا دو دي متنيا دو وباك مغلا أبسك دبلي دو كلا أبي فغا أبسك فا دو إلا dabali do be se ka kila fana ki tiro gere ite femme dabali be se ka kila kinya fiye dabali be se ka kila ki ke ka ke komi fendo ibake ka ke ka sorita ke dabali do be se ka kila ni mandi dusu kunye ki dabali ni dusu kumba akanu jakwa dabali do be se ka kila ibe min kanu kanege boyla ba fo ni masihiru li haqiqi nimbe bon chogoya fulana ashihiru taqyili القمر وبافو سهر التقييلي شيطان بارو دي درو وبي فندو دي كينيا ولا كفندو كي فريكولولا فندو بي كينيا كورو تشوكويا دولا كاسوراتو تشوكولا او دبالي سوغو وبو كينيا ديلا وبافو سهر التقييلي وبي القمر وبو اودلا ويه كالتي فلانا ودي تومبي فرونا كدبالي كرابولو شهارو اعين الناس وسرهبوهم وجاو بسهر اجين ايا ورلا أيوة يقيل إليه أنها من سحرهم يقيل إليه من سحرهم أنها تسعى ولا يقيل إليهم من سحرهم أنها تسعى ألا كدب له كرم موسى يقرأكم أبي تاما دي كسورة تاما وبافنين دما سحر تغييلي مغفل كودة كني دو بافكو بون ننتيجي ube dobe moruke ka ale ayire soko ko murute do alela ube doba ke ko ale bake ka do tasuma la mo nya ko tasuma bake ka do tasuma la tasuma tajani amado tasuma la de akera awde nye ko koma do na tasuma la kasora mado tasuma la uba funi masiru taqyili abe fendo ke aw nya ko bake ka tige ka foka kasora ta ka tige ka foka de akera ede nya ko komi atigira donc dunda be della kana nyonama u dabali kala wa do beta sugula u be muruke ge wakati kono la ko be ko kono fo murube kambo kasorata kono la de aw nyaaw de dabalira muru inkera kan kuma ba kono de ka kasorate kono kade aw nyaade dabalira akera komi aw nya ko rabe kono ka kasorate kono ka ba fo nindi masiru taghyiri ninde dabali to ya fulana ninte haqiqa yede ni nye shetane bara de dro ka dila ka kinyawula ani ado yere afera de dro no badila junda bi kiden ka sheba dodo adella kana jamala donola korilembe che dola abake ka muruke ka demissionun do tige o kofe abafo demissionun ka wala be wuli mogo be korala be kaba kwala ko ka ko abake ka su faga de ko ka nyanama kiden ka sheba nana ye jamain korilene aye jama fara ka kundo ka chela jabake ka minke amma kuma asagira kata kaso kaka bamurta kana aye jama ceci ce min baken kan ninke aya kan tige ka bola akonna be se ka su nyana maya aka yire nyana maya folo mogode be setane barake abe kafira ni setane barala au be joko de laje ko abake ka su fa ka nyama mo fa ka nyama aka yire nyana maya folo aya su dalen toy donc nunu nye dabali kala setane barake law de ba folo de mashiru taghyili donc dabaliye nin qualité fulade aye nya yiranna ya folo
ka fonni mogo ye dabali kala dabali mogo ni ba la kala mogo la ye kafir de ala fule ko fo aya kono ako ma kafara Sulaiman walakin sayatina kafaru yuallimuna an-nasa shihra ala ko Sulaiman ma kafira de ako shaytanin nunun de kafiriya nu tumbe mogo la kala dabali la karamo be ko abel lesiraru de kala mogo la ka jinnato de kala mogo la ka korteni dabali kala mogo la ala de ko kafir de afule aya kono ya ala de ko kafir de wodi ya to ahli sunna wal jamaa bake kafun na bake kafaw ya jamana kono ko mori gana kalimamiyate ta ko mori gana kalimamiyate saha adela de fule ni nyade adela de fule ni nyabulo qur'ana kono dabali kala de do mori karamo mori gana ni karamo bade do mo beta mori ya kala bolo abaw kala ewa jinna to gola kaw kala katimu la kafiri de do na kira almamiya yoromi kana sallallahu ko ala de ko kafir do ewa nasara akana kasanke salli kana kaka mo shi kana do ka ko la ka ya fama ewa an kana sudo silama kabur sola ambeta yoro do de nyini dro kata asudo ye anta sudo sura makabur sola ni nye kafir ya foro mo be mo la kala dabalila a jamana en fana kono mo munun tumbo bara sugola wulu de karamo bawye o jamana ko doni jamana do doni sugu dumambo jamana kono mo mi nyire ala ya ka kafiriya fo qur'ana kono ka jeya ulu de mo bawye an bolo le siraru tigi gundo tigi katimu tigi mo munun be mo kala katimu ni dabalini kortela ulu de ye mo bawye an bolo ulu de karamo bawye an bolo ala ko ulu ye kafiru ye وما أنزل على ملكين أني شيطاني وباكي كفين كلا مغول فنا من جنا ملكيا فلكا ببابيلا ملكيا فلا انتم ببابيلا وهي دغود أبي إراق دغود دو أبي إراق ده على ملكيا فلا جيجي o dugu fana la ko kella jarabiye ku fula kella jarabiye hada madawnya ala ye dabali duma malika fula ala ye dabali duma malika fula intumbe babila haruta wa maruta malika do intogo de haruta malika do intogo de ko maruta وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفروا نم ملكا فلا فنا قرتتم بأولو فنا بلنو بمغول لكلالا ني ألا يولوك إلا جربيده كتهدم فيهما وملكا فلا انتي لكلا قرتل أبدا وبا فوية كدا كده ko ala ya awunci ala ya awunjigi ka hada madon la jarabide yala mu'min be so ala tama mu'min te so mu'min be dabali ya ka to ibo mu'min ta toye awuncira ode kama ufulati la kala bara fo fula ba fuye inna ma nahnu fitnatu ala ya dabali de amma kanka mugo la kala nayi kanka fitnani la jarabide ya mugowiye fala takfuru kana kafirani dabali kala liya de wonin fana ya munyiranna an ko dabali kala mogo ye kafiriye wo sisan ni yoro fana ya yirana emin fana tara dabali kala ye kafiriye emin fana tara dabali kala mogo bolo ala ye fana ka kafiriya foya ni ya yirana sisa dabali ka mogo la kala la kafiriya ikata kala fana ye kafiriye malika fana fule o defo donc ni ya yirana fana ko ja ala be fendo haramu ya ka mogo la jarabinaye ala ya ɲɔgɔnna kɛ yahudiyaw la tuma min ala ko yahudiyaw ma k'u ka juma bonya ka bato kɛ juma kɔnɔ yahudiyaw banna ka juma bonya ka bato kɛ u banna ka juma bonya u ye sibiri de ta k'olu bɛ sibiri de bonya olu b'u ka bato kɛ sibiri de kɔnɔ tuma min u y'o kɛ ala y'o la jarabi sibiri don parce que olu ye mɔnikɛlaw de ye u bɛ ba danga de la u bɛ jɛgɛ de mina ka balo n'a ye mais tuma mu yere tara sibiri don ta ko lu bode bonya sibiri do kulu te barake ala yula jarabi ala ya ke sibiri do jege bena fo be yanga jika mais parce que sibiri bara haramu ele mbubulo kana baraka kono don min te barake do nyede sibiri do ala be jege nati ka yanga baji ka jege be chaya baji ka fo be dajika benya bala mais don min te samedi sibiriye ube barake don min te jegeye ala yu la jarabi ni la jarabi me amaku ulula
u ye fere ni dabali tige ka taa ala ka haramu ma min ye juma don u bɛ t'u ka jɛgɛmina fɛnw bila ji kan min ye ewa kari don u bɛ taa u ka jɛgɛmina fɛnw ta u b'a sɔrɔ samedi sibiri jɛgɛ dennu la k'u fa dumasi kari dɔw bɛ t'u ta u b'a fɔ ko anw ma mɔni kɛ samedi don dɛ ko juma anw y'u bila ye an taar'u ta kari tuma min u ye nin kɛ karamɔgɔw dɔ wulila k'u waaju k'a ye nin to ye dɛ nin ye fɛɛrɛ de ka taa ala ka haramu ma kun tuma min ma waajulu min na ala y'u yɛlɛma k'u kɛ ngɔɲɛ ala y'u yɛlɛma k'u kɛ ngɔɲɛ bon mɔgɔ ka nin dɔn ko dɔ bɛ yen ala b'a haramuya mais a bɛ la jarabi n'a ye nin ye fɔlɔ ye filanan ɲɔgɔnna ye sɛbaw sɔrɔ tuma min sɛbaw ye naamu finiw ta ala ko ni mɔgɔ min ye naamu fini ta a ko min ye kungo kɔnɔ sɔgɔn a fagale haramuyara aw ma tuma min kungo kɔnɔ sɔgɔn fagale haramuyara sɛbaw ma naamu fini b'o la ala y'u la jarabi kungo kɔnɔ sɔgɔn bɛ n'o kɔrɔ tanaluhu aydikum wa rimahukum sɔgɔnw dɔ bɛ yen kungo kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen a bɛ tɛmɛ i kɛrɛfɛ ta i bolo bɛ se ka minɛ a dɔw bɛ yen minnu bɛ pa sanfɛ i y'i ka tama ta dɔrɔn i b'a sɔrɔ ala y'u la jarabi n'a ye ka naamu fini ta u la ka kungo kɔnɔ sɔgɔn faga a haramuyaraw bolo ala sagira ka nɔgɔya u ye k'u la jarabi n'a ye k'u isa k'u lajɛ mais ciren ka sɛbaw kɛra ala ɲɛsiranyabagaw ye u bolo bɛ mun sɔrɔ tama bɛ mun sɔrɔ olu ma s'a ma olu ma kungo kɔnɔ fɛn faga ka naamu fini t'u la dajali fana t'a filɛ lajarabi de don ala bɛ dajali nati diɲɛ laban kafiri dɔ a sɛbɛnlen b'a ten ka ko kafiri dɔ yɛrɛ mais n'a ko sanji kana sanji bɛ na n'a ko sanji ka jɔ sanji bɛ jɔ n'a nana sun ma n'a ko i ka ɲɛnamaya i bɛ ɲɛnamaya a b'a fɔ ko arijanna b'a bolo ko jahanaba b'a bolo mais kafiri de don ni ala ye ninnu d'a ma mun na lajarabi jɔn k'i janto nin na k'a fɔ nin ko masina ne b'a kɛ k'a kɛ ala t'a kɛ ka fɛn kɛ n na ne b'a kɛ k'a kɛ ala b'a kɛ ka diya n na a ye fɛn ɲa ne n b'a kɛ ka min kɛ a b'a kɛ ka fɛn ɲɛnabɔ ne o t'a yira ko a dagara dɛ parce que dɔw fana b'a jate minɛ de aw bɛ mori gana minnu fana lagosi n'u olu k'u ma esu i tɛ sinɔgɔ ou bien anw y'a ye u ye dɔ ka baara yɛrɛ tiɲɛ dɔ n'a bilala ɲɔgɔn na yɔrɔninkɛla a y'a ka baara tiɲɛ u y'a bɔ baara la ou bien yɔrɔninkɛla anw y'a ye ani dɔ kɛlɛla o sara ou bien yɔrɔninkɛla a ye baara kɛ mɔgɔ dɔw ye fantan tun dɔ ye a ye nafolo sɔrɔ ninnu kana aw marasa k'u bɛ tiɲɛ la koyi ninnu kana marasa k'u ka baara dagalen dɔ de nin ye lajarabi de o de filɛ yan nin ye lajarabi de ala y'o ɲɔgɔnna de kɛ malikɛw ye u bɛ mɔgɔw lakala dabali la mais u t'u kala abara u yɛrɛ b'a f'u ye dɛ anw ye fitina de ye dɛ ala y'u y'an la jarabi ni fitina de mɔgɔw ye kana kafiriya ka dabali kala donc an kan janto ninnu na k'a fɔ nin baara ɲana karisa bolo ou bien ni karisa ye fɛn dila ni nin baara ou bien nin baara diyara karisa la nin kana aw marasa ko a bɛ ko ɲuman kan dɛ ala bɛ ko dɔ haramuya i bolo a b'a nɔgɔya i ye fana o ye de k'i fitina k'i la jarabi isidiraju de don donc an kan janto nin yɔrɔnin la kosɛbɛ nin de ye mɔgɔ caman mina dabalikɛla minnu bɛ jamana kɔnɔ morigana minnu bɛ jamana in kɔnɔ tiɲɛlikɛla minnu bɛ jamana in kɔnɔ u b'a fɔ dɔw ma maabaw u b'a fɔ dɔw ma sɛku n'i y'a ye u feerelenw ma nin yɔrɔ de b'u mina ko n'a y'a sɔrɔ ala ka maaba tɛ ala ka mɔgɔ tɛ mun na a bɛ min n'a ko min o bɛ kɛ mun na n'a ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ o y'a yira ala ka maaba de don ayi fitina de b'a bolo fitina de b'a bolo lajarabi de don a ɲɔgɔnna filɛ yɛrɛ malikɛw t'a la an ka ninnu faamu fa yata'allamuna minhuma awa shaytanin ninnu hadamaden ninnu u bɛ fɛn kala malikɛ fila bolo ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi u bɛ dabali kala malikɛ fila bolo dabali min n'u bɛ cɛ n'a ka muso fara ɲɔgɔn na n'a ye k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni a ye bon o dabali sugu fana u b'a qualité fila de don sarafu bɛ yen a tɛ fu bɛ yen ka fɛn dɔ dilan i y'a dɔn mun ye wa furu ɲɔgɔnma fila u ka di ɲɔgɔn ye u kanu bɛ ɲɔgɔn na ka dabali dɔ kɛ furu ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na muso in k'i ba cɛ ma ou bien cɛ k'i ba muso ma k'a bila o dabali sugu hadamadenw tun b'o kala malikɛ fila bolo dabali min n'u bɛ cɛ ni muso fara ɲɔgɔn na k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'a ye awa n balimaw dabali mɔgɔ min fana bɛ dabali kɛ ka furu ɲɔgɔnma fila fara n'i ka dabali ye shetane fana ka jama la e ka jugu ni shetane ka jama tɔ bɛɛ
parce que nana hadisa sahalen kono shehi muslimu kono ciden ko shaytane beta aka shigilan bila bajika abe shigi awa aba fo ka jamama ayata cinyali ke nawuna na ni mo min cinyali bonyana ne yire bi mina ki ambrashe mbe kado dima shaytane ka mo beta cinyali ke nuna na awa do ba fo ne tara karasa ate foila sigile nya bila fo nye amarasa ntora ka pilin ntora ka nege fo ye doromi do ba fo ne tara karasa nya sigile so nya bila la so fo ye mo fo bebi tafo shetane ba fuma o ma fo yike do bena aba fo shetane ma ne tara karasa ni karasa nya surana ka muso kadi o sigilendo o be baroke mawuli mbake kulasu nyogona fo aye muso bila nyu fara kabo nyogona shetane ba mina ka ambrasa be ka do takadama sinyale ta bode mo munun ka bara ye nunu nye jamana kono ni muso mi ewa che ba fe ka fulana faraka ube sabana uba ba fe ka nani nata o mori sugu goye adoma be asoma go beta kunche ba fe ka muso were nati fereke muso inna be ba ma chogo mi natena defana bo okay ni ñef kafriya de ni ñef fulan kafuya de ni ñe dabali de donc dabali ni dabali sugun ala yere ya auta togoma ka fo qur'ana kono mi nya yira ko ka jugu mogo min ta yede ka furu nyogoma fura ka bo nyogona ko fura ka bo nyogona ni ka dabali ye ibe kafriya la de e wa ibe dabali chogo ya jugu de bi bolo ni nye awa a chogo ya do be ba fo atifu o yede ka fendo dila ka mogo ka kanu do nyogondo sokuna karsa ne ba fe ewa karasa akanu be nefe ne ba kanu me alete nefe ne fere ke ka bara doke a beshekin kanu chogome ube muso kata ewa dabali kelama mori ganama ewa ne che temfen kosebe fendo dilanye nin che beshekin kanu a do fana che beta muso do mba fe ka furu ne muso yi maso abananela fendo dilanye ni muso beshekin kanu o ba fo nima shihirul atif ka modo kanu do mogo dola awa nindo fana dabari kelaw be nindo dila fo abeka adoma hakli tinyai ye dabali ke furu ka mogo min kanu e laban be kede ni o tigla mo yere de te enya ko te se ka sigi te se ka dai te se ka foike fo tigi ka kinya ko de ate se ka buinya ko dabali mbe se degere ma fo abeki ma hakli tinyai o tigi te se ka buinya ko ni muso de do no ya idda ay dabali ka kanu be bisukun kono ado be bonya bisukun kono fo abeki ma komi fa ite se kanya de abara ni nyate muso ina no ya ke muso de la ado be kima komi fa de ni ma chende ye ek hakli te se ka shiga abara ba fo ni ma atifu chiden ko ninde makoti wala na ko inna ruqa wa tamayima wa tuwalatu shiriku ciden ko salalin munun te sariyala ani sebendilo ani tiwala ciden ko nunu ye shirku de sebo ko ma salalin min te sariyala mbodo ka fo seben pane fulan ka fa mbodo me tiwala ye munye ciden ko tiwala ye fendo de nuba ke ka dila puru cena amuso ka nyogon kanu donc nin dabali qualité fulan min be fulan ni abe dabali abe ke baga ye kafiriye abe ke baga ye mushrike mogo min be dabali ke ka furu nyogoma fula fara de wa iye kafiri ye mushriki ye mogo min be dabali ke fana ko furu nyogoma kanu furu nyogoma fula o ka nyogon kanu de iye kafiri ye mushriki ye o donna ni aya fana kono wama hum bidarina bihi min ahadi illa bi jinillah me ala ko dabali ke lan nunu u ka dabali u te se ka mogo si fana toro ni u ka dabali ye ni ala de ma jenay dabali be de haqiqa do de anya fu chogo mi chogo ya fula de shihirul haqiqi wa shihiru taghyili dabali be mi adabali chogo fula yimbe a shi te se ka mugo soro ni ala de ma jenay abi ala kala tike de kono de ni ala jenana ye ni dabali min kera abi soro ni ala ma latige dabari kala ba ka dabali ke abedde se elacho aka dabali ti soro donc wala ube mi hada maden ja fana kana wuli ika sembe alala iki jigida alala ala yofu ayawre kuno innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون ألقوا شرطة شيطان بلوكة مغمى مغمى ni abako mogo yemuminiye ibi ka koda alako shirate shetane bolo kata ema ako shetane ka shirabe mogo de ka mogo munu nyire ye shetane ku ka bisinyoge anu nu ye shetane fara alaka shetane yere ka shirabe kata odema me mumini alanya sirnya baga eki hakili shigi ika koda alaka dabale kelaw tese ka foy kilani alama jeni minye ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم أو ألا يعرفنا أكو دبالي كلام بغاو أكو باكي كفين كلا ني نابو تورد النفسي تالا منو نيو يريك ترابو كلامو فنا جمانا ينكونو مغو دوبي كولو يترابو كلامو يه أتفوي كلامو لا جليل دبالي تي نيمبي مغو لا كلالا علي كافري نيمبي تا كلافي o tigi fana ye kafiri awa ala ko tigi tese ati ba ke kam min kala akwa ba ke kam min kala turabuni ani ewa kolonan filuna ani dabalina ala ko ba ke ka fende kala mi yi tora bala ikan na fasitala ika tora de bala ikan na fasitala dabali kalam baga ba ke ka tora sempulu de kala nimbe katimu kala naw nimbe alle shiraru de kala karamo bolo nimbe ewa mori ganaya de kala karamo bolo ala ko ibake kam min kala ika tora nimbi toro de ibake ko de kala nafasitala dabali kal ni tora te nafatala la nyine ode wala gadi alimu yahudaw yariya do laman astarahu malahu fil akhirati min qalab nim mo ye dabali de suganti yare ka dabali kanu ka kika barai yahudaw yariya do konni mo yoke konni yoroti yalla gara donc ni fana ye dabali kila ka kafiriya yira ka fo ja ni mogo ye dabali de ki ka bara yo de suganti ya yere ye dabali bara de kanu yere ka suganti yere ka ki ka bara ye ala ko yahuda munu yere tumba kade ulu yere tumba do ko ni mogo ye dabali ki ka bara ko ni yoroti ya lagara ni yoroti mogo min fana ya lagara o ye kafir mushriki de ni kera kafir yere kera mushriki ni yoroti ya lagara donc aya kono ya dabali kila kafiriya fule ka foya fana aya kelen kono lamana sarahu malahu fil akhirati min qalab wala bisa ma sarahu bihi anfusahum ala ko fenci nyana de ulu ye min sugantiya wuyereye uye fenjuguma do sugantiya yereye law kanu yalamun no tunya do ni nye ko jugu ye utake munu nye dabali sugantiya wuyere kadama do kanu yere ka barake tiyeli min bala bone min bala ni tunyodo utoke donc ni ya yira nan balimo ko dabali ko jugu bele bade do ori tuma mi kirenya hadisa do nati kafu istanibu sabwa ni mubiqat hadisa do la kiren ko wolon fulabe aya yire kolosuma ka yire mabuma ube hadama de ubi yire halaki ke ka dina halaki bolo o ko wolon fulamma ko be kelende la ala kirenya folo ke shirkum billahi aya fulana ke wa shihru dabali ka fulana fara alaka fulan ka foya mushrikiya abi hada maden halaki da bi ka dina halaki dabali fana ka ke dabali kelai abi halaki de ke ka dina halaki mo ka yere kuroshi dabali made awa dabali kela ka sharia majahabu bolo dabali kela ka sharia be bolo kafir de do qur'ana ayaw sababula dabali kela ye kafir de qur'ana ayaw sababula bon ni kafiri de do an ba nyina fi aka tubi na tubi ba na fani alace na ka kiri jiya kono an ba fagade ni dabali kala be dabalu aka dabali na ba ke ka jinna to ni shaytane to ani na ni shaytane de be barake nyon fe ka dabali ke doni ke ba sima nyon so saka kafiri ala majhabin nani so solitu nyon ce atigi ka kafiri ala mun ka dabali be ke ni shaytane barawde ani kilishin doni ke bawo man nyogon soso nin ka kafira na ka mushriki yala doni ke bawo nyogon soso dabali kala min ka kafira na ka mushriki yala o yede min ka dabali alebe dabali ke ni furawde furamugu abode dima ube furakisho alebe dewa ode dima le ka dabali sugu ode ale babo furawde la ka dima soso lina na ninde ka kafira la imamu na safa bolo akon nimbake ka haramuke men nin ka dabali ta kafiriya soso libere nin ka dabali be ke ni furawde
sosoli be eka kafira la doni ke baw bolo ne dabalikela ka dabali be ken krishu ni fewnye e kafir de ewa adabalikela fula yimbe sosoli be min kafira law sosoli te min kafira law afula be ka kiriye islamia sariya la nasrullah aka faqade dabalikela sariya islamia sariya la nasrullah aka faqade ciiden ko haddu sahiru darbuhu bi sayf ko dabalikela ka haddu ye munya ka sariya munye ko aka gosini bamure daribatu bi sayfi ona na hadisa na cogo dola ka bugoni bamure ka faga dabalikela sariya wode ahmad ibn hanbali ko ka dabalikela faga ko asabatira sheba sababolo umar ibn khattabi tilela o yasura be khalifa yala ayel letri shebe kata aba musa la sarima ka to kufa odi ato aba musa de gouverneur umar yel letri shebe katama ka fonna yi dabalikela soro aya faga aba musa ko letri shere uluma kunu ye dabalikela faga dabalikela saba ku ye ulu faga dabalikila fagali sabatira umaru bolo dabalikila ka faga asabatira ciden ka furumuso boro hafsata ciden ka furumuso hafsata aka jomuso do tumba bolo jomuso nya dabali hafsata ya faga dabalikila fagali sabatira jundabi bolo nyo jundabi min fo min bora mogo be kori mogo la abake ka demiseni cetigeri bamure na ko aka wuli abe wuli jama korilen bala ube kabako ko abake ka mogo faga ka kunu dunda bi tara ka sokona tara ka bamurta kana ka jama ceci kataka ce kantige ka bola ayes ce su dalentoy akon na be se ka su nyanama aka yere nyanama ya fulo mogo be setane barani fulanka fo yala abe joko de laje donc dabal kila fagale asabatira ni se ba sababolo donc dabalikira fana na minana dabalila na ko a tobira aka tobu bani alace ni minye fagalin ko ne o te wuli ka bo akade majabi min yerebe ninka o ye maliki ka majabi kuma salin yo de fana ako dabalikira na nyamina hari na kon tobira de nye dabalibira ako aka tobu bani alace me jiya ka kirula anta to nyana mayala ko amba fagade ko pasabi dabalite ke mo nyana koy dabali be ke dibidela ale be se ka fo awnye kon tubira na boran koro abe se ka ta mo do dabali awa imamuna maliki ani majhabu nunu kuma sahale dabali kira har na tubira ka tuba ni alace me jiya kirula ni islamiya sariya kono yasoro amba fagade sariya ye wode abe fagade donc ambe ala deli minye jamana nye an ka jamana kono na fana nin ko sugun awa uye jamana fade nin ko sugu kacha jamana kono kosobe ko jugu bele bawde do awa silamiya sariya jamana an fule ka kele ke fen chaman no fe na ya surambe silamiya haqiqa yere do fen fulo min kanka kele jamana in kono nin fulan ka foya ani nin dabali be kanka nunu de kele folo karamogo be kanka jo kam nin kele jamana kono nyaka surala o ye fulan ka foya de ka kele ala kelempe ka bato ani nin dabali nunu be anterde ka bo jamana kono chogomi hari ni silamiya sariya nana nanya fanga soro ni silamiya sariya nana mogo chama nyana sariya beta damina mogo fagalaw de la ni sunyali kelaw ani jene akelaw ani dorominaw silamiya sariya ta damina nunu naw ni silamiya sariya fanga soro aba damina mogo munu na folo ka wulu iregile unu kana yanche la folo uye mushriku de ani dabali kelaw silamiya sariya ba damina wulu de ta la folo nunu ka juguni dorominay o ka jugu mogo fagalaw ye o ka jugu jene kelaw ye o ka jugu goro jigenu ye o ka jugu drogo talaw ye mushriki munun be jamana in kono dabali kela ni mori gana munun be jamana kono nunun ka jugu dolominna ye o ka jugu mogo fagala ye dabali ka jugu mogo faga ye koy ema ye hari hadisala tuma mi cire ni wolon frafo ako shirkum billahi wa shihru wa qatlun nafs aye fulan ka fo yade fo o ko fe kana dabalila dabali ye kafira dabali ye fulan ka fera aka juguni mo faga yede donc mushriku de ka jugu jamana kono katem har mo faga lawka wodi ato nu ko daruriyat al khams ko islamiya sariya nana ka fenduru min kolo shi kutanga afulo ye munye adin
daruriyatu khamsu folo ye dina de ni silamiya sariya sabatira jamana kono silamiya sariya be hakke folo min nyini ka sabati dugukolo kan o ye dina de folo ala kelimpe ka bato foy kana fara alaka silamiya sariya be nin bara folo de aba nyesi nin bara folo de ma mushrikun bidiya mugo jabalikelaw fere be tige nunu na cogomi nunu be gwan shen na cogomi silamiya sariya ba dabina nunu de la ni nunu ta nyana bora de wala mbeta mugo fagala woni dolo minna woni fen wala wala alaka jamana kisu toroma ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون ولو أنهم ألقوا يهوجوا فلله ولو أنهم آمنوا نوتو سرنا علي ودسكون كنو كألا كلمة باتو كدا ألالا دالمي نوبا منا كبارك ناي واتقوا كألا كحرمكو يفوتوه نوتو لمناني علي نيامراني من يكاكي واتقوا علي بني منا كاتوه لما صوبة من عند الله خير بسر من سر ألفه ode kausa katime ube nin dabali mununa jiyan kono yahudiya wude nu tulli munani alay dusukun kono limaniya haqiqa usirana alanya alay nyamrani minyo yake ayu fatanya kabo minna yotoy nu tunyo kede ube saram min soru tige alafe lagara ode kausuma katime ube nin dabali minna jiyan kono law kanu ya'lamuna nu tunyen nindo kono tumbe nindeke nu tumbe nindo utumbe nindeke kalimaniya hasira alanye nu tumbe fendo tumbo odeke البقرة آيات ذكر الناني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كانت لكم